Non, vraiment, il faut que tu aies qu'est-ce que madame te dit là? Mais, tu sais faut madame nga son la jaguar là. Le bis ka joma ke na tanto ni madame ma son la drone. Ni me ko weekend ni c'est voilà. Tu dis quoi? Madame, c'est la vérité, je suis vraiment amoureux de toi. Je n'arrive même pas à me concentrer sur Il va comment il faut essayer à Pimba. Il va aller comment il faut. Hein? Ça va pas, c'est toi? Non, madame, c'est pas ça. En fait, c'est la vérité, c'est la vérité. Vraiment, je rappelle de la parler. J'arrive même plus à suivre mes cours correctement. Il va arrêter. Ça, c'est impossible. Avocat, ça va pas, c'est toi? Eh, Oui, madame, il y a les deux. eh, avocat, quel non, là, c'est si. Et pourtant, avocat, tout va bien bien. Et c'est ça, Jafar, il y a tout le monde qui dit que faut qu'on soit qui m'a bien, là, quand on a fait. Et j'ai des minutes là. Vision Plus TV en partenariat avec Typhoon Officiel vous présente. Amasayando kalana, kanganjija kalana, kala kofe barabe sorowa, ode jorobauna. Bonjour, madame. Bonjour, avocat. Oui, madame. Ça va? Ça va, Dieu merci. Ça va, alhamdulillah. Madame, en fait, comme j'avais déjà traité mes devoirs, comme une tour classique, on a au lieu de traiter quoi. Donc, on a comme une aïe là quoi. Voilà, une tour classique, on a un retard de temps, on a devoir nous écrire quoi. Attends, me dis donc. Ah! Tiens! Tiens! Et c'est là qu'on était trop dit. Comme on y a une fois classique, donc j'ai bien compris, il y a un concentré à quand pour la tourner, il sera traité plus. Oui, il y a un parce que donc il y a une fois classique, on est tout comme ça. Donc j'ai tenu le tout, on est comme un concentré pour se mettre du tout de la cigarette. Ah, ça c'est très bien ça. Merci beaucoup, madame. Merci. Ah, vraiment, du courage. Merci beaucoup. Non, il va calanguer trop. Il va calanguer de. Non, vraiment, il y en a. Ok. Merci beaucoup. Merci, madame. Ok, madame, donc on est merci beaucoup, madame. Oui, merci. Bonne journée, madame. À vous les mêmes. Oui, Quand vous faites. Merci. Non, ça c'est très bien. Ni école des sous de calé, école caramel. Soulja Music. Umudenga avec P. Featuring Typhoon. Amasayando kalana, kanganjija kalana, kala kofe barabe sorowa, ode jorobauna. Ode jorobauna, barakuni jorobauna, ode jorobauna, barakuni jorobauna, ode jorobauna, barakuni jorobauna, ode jorobauna, barakuni jorobauna. Desperado, il est sorti de la fac avec plein de diplômes. À l'université,
c'était l'inotero. Vas-y, raconte. Il est sorti de la fac avec plein de diplômes. À l'université, c'était l'inotero. Vas-y, raconte. Ah? Vous faites dire le sonda? Il va mourir. Hein? Oui. Ici, là, il y a une série. Il dit que le sonda, il dit que le sonda, t'as une fleur ici, comme il fait pour les guides. Non, fruité, non. Nadine. Et il fallait me dire. Oui. Ah? Mon gars. Nadine. Ah? Fruité, fruité. Elle fait bien. Oui, fruité. Fait bien. Hey. Barikale. Ita ni le sonda examen sunyana. Ha? Examen sunyana ke bika le sonda le se. Ini mo dem sel fitini be mirika. Fibi kuna yigi. Wala ki fa wale ga dinga. Ai kana fa wale. Ah. Akai mena le sonda. Ai diga le sonda. Nadine mena le sonda. Te mi ki ga le sonda se ka mo wala da la sa. Kalan ko di dem seni mumbila ni kalante. Munko bi kono ni kalante. Ha? Ibi mini yo dem seni fibi kono yigi. Wala ki fa wala don gani ni. Akai mena le sonda. Ai tata. Bide. Muhamina ko ni mumina ko bi la fibi kono yigi. Akai kwa meta krema comme il veut encore meta le sonda krema quoi. Taka takele mo daka dila. Ha ne mo bale ya ga sta. Ha? Mo mumila. Kalake. Examen sunna hakaba. Ni kaka le sonda chogo. Ai nani ne be kan le sonda. Na yi kono keta. Abetla ka kono wi. Ka kono fifi. Mais chero ça. Ai sabari sa. Mo be dem sen kono shide. Ne kama ini fari be nyona nye ka telefon ko ki fa wele. Akwai. Amanya nya usha ko mige. Ani kala ma bora kere makale beta kere ma. Ko ne ko kuma be ka chaya. Ngo bas te ni fa na nante da ko mi mana jona. Ko ba ye bi bale fendo ko na ba patele sontare me fendo ba kuna kacha. Ko ni signa mo bora na so ba. Ube nani na kasomana. Ko fa na ko ka na ko ka ko. Bashte. Nai ka kame.
Non, mais non, faut. Bashitala. Ala k'i ɲuman se. Mais non. Amasayando kalana, kanganjija kalana, kala kofe barabe sorowa, ore jorobona, barakude jorobona, ore jorobona, barakude jorobona, ore jorobona, barakude jorobona, ore jorobona, barakude jorobona. Desperado, il est sorti de la fac avec plein de diplômes. À l'université, c'était l'inotero. Non. En fait, si tu as Malgré son niveau, son expérience, il n'a pas eu de boulot. Amasayando kalana, kanganjija kalana, kala kofe barabe sorowa, ore jorobona, barakude jorobona, ore jorobona, barakude jorobona, ore jorobona, barakude jorobona, ore jorobona, barakude jorobona, Ore jorobona, cara. Non, loro non contano niente. Non contano. Udo na o trigger de wele. Kuma chama kuma na wa me akuma de ka bara ere ke ko. Ebi mo cerca la treni. Non contano ere de ko. Me na la je ke be na me na ka go. Janye kusebe ko pa, janye. Contano de mo me. Ai no papa, contano de. Ai no, ne te ga yenya. Oh. Amena janye. Wa do yibe. Wa ni ni sa. Ale de ni yume. Ni kuma fiye na ni mili kan ka kontan na afo ne mi fa ya fora ne kontan. Ba iba do yene digin na gabo sansa jitu ka kadun kenye donc vraiment yene ni adama fugo wolo fate no min kan ngata me fuka ko na yi ko me ko ma do Ku be mana ni kalore di la. ai no ka jani wallahi No, ma rore di la me ke cosa che fa na me na si così. jani Abu en fait ne rap me na yina. Uni tu ne ni mo so ci. ni mun so nadia ni ma do che Mo so ni mo di. Ne be me uro be kana tu waso ne bare. non fui ma donner na che wallahi Ci fa na. fui ma do che wallahi Uni magabi te ga de son ta ni si ni ni son ta la. Me to kina kuma la kwa bibi kun free. Abina position mi la kwa c'est pas. Mi no kwa. Wani afọ na nchukwu lọkwa. Ani mo gi changer le ere de dogo ni wati mo mala. non papa c'est fouité Ni dogo na le. Ni mi be ni fu na so. fouité no iba do non la exercice de chaya voilà na fi passer de que kalapuri nous drone do pasino ya Bo ba no ni ere mi apo yo ko. No na ne baro do mo siga do ya la tasa le. Na woni afọ na so ne ere apo di ko na fo changer bi no me. Pour le temps me woni me kili woni fiena. Fare ni. pas fouité non c'est là na fi na to fouité Fojide aye fɛn o fɛn fɔ an tile tɛ dɛ a ye fɛn o fɛn fɔ tulo b'a bɛɛ la ni min jɔ i cɛya jɔyɔrɔ la sayi ne de ye wolo e ye Boubacar wolo ne bɛ k'a fɔ a ye fɛn o fɛn fɔ ne tulo b'a bɛɛ la so kɔnɔ n bɛ min f'i ɲɛna n'i m'a sɛgɛsɛgɛ den ni faya la aw cɛdamaw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ tila k'i bolo k'i a bɛ ka dangadenya k'a de fɛ ko fɛn tɛ ne de ni ne gana ɲɔgɔn na tile joli kunun bɛ k'a tile 2 fo tile 3 ye a b'i to kalan na a b'a kunkolo firifiri ni ko mun don a b'a fɔ ko foyi tɛ
Abi to mba fo leçon ta examen uskunyala leçon ta aba fo ay ko foite abi to ka kono jasa fe mais fi amane ka ko ko min kala ni mi testi mba fi nyala ni mo so ban yere ka ko fe me kan se ka fa ba shite ta no ko ni mi fi ni mi testi de ni fayara ame la ka segaka ba shite no ko ni fleka bi fi amoye no nyaare ni nyaare ko ma ngo me ya wolo bi ma la ko wolo ngane ne wolo ya le wolo ne ko ni de baro de ni masache iki kuma fe ni ma kuma fe ibe la ka ne ko para sima ane ne le so kele mono no ko fu da ma te ya o e be ta para ro de la au ni be nyo ngane de ba mi be de ko na kanche de ba do atute ta ne ni be se fekereke ika sege ka do video de do ko ba kuna ka jene kala yere kere na ingalo dige dangari ka do masuna ya o de fun ina san so ni ga cha e bi da de fe awa e be ne ka kuma de lame ne wole de lame ba shite ni ba le lame ka temeneka ne de be na chera ko ni kana fo ko ma fiere nya fie a sege aya ba shite mo ne afia sege do a sege ne ayra fa dem sene me mena goro ma la je ni ba goro agodo mo le che ni finya ni jero sa mo na je je ko kuma te te olu ku damare mo ye denye mara de pete to ni ngama mu de bila ma ko foi Sama bali bena kumo ayo kilo majo sama bali bena kumo oui Bonjour madame. Alors, Oui madame. ça va? Ça va, alhamdulillah. Oui, alors. Oui, comment est-ce que vous voulez? Ah, ok, ici. Ah, c'est ça. Il faut quand on classe dans les vêtements, il fait un numéro. Ah ouais. Donc, on a ce ça fait. Ah ok, bon. Abdien, parce que tu es la même parce qu'on a fait un peu de quoi. D'accord. Là, c'est bien. Oui. Bien. Mais comment on dit c'est Jamana, on a beaucoup moins quand. Jamana, on a beaucoup. Il a faut tiens par ma salle de bon, il y a un sais pas faire il y a la famille. Ah oui, la famille, madame. Il y a un avec ma il a faut faire la finale là la fiona. Il y a avec moi. Il y a un là la fiona. Ana société mara kɛcogo ani i n'a fɔ fo ka taa se bagan mara ani jagokɛlaw sɛnɛkɛlaw i n'a fɔ an ka laadalako minnu bɛ yen O de ye ah d'accord, ok. i n'a fɔ sɛnɛ bagan mara. D'accord, c'est ça non. On est comme les points de une femme. Donc il est parti de Foko, Bagamara ou bien là. On est content donc. Il ne peut pas dire à me faire des choses. Déjà, Bagamara ni Sénégal nous belle. Ah ok. C'est ça bien. Ok. On a un moral. On a un bon bagan mara oui. Sénégal ou ailleurs faire beaucoup de. C'est là à la demande. Donc on rentre fait. Merci. Merci. Merci.
voilà. Wala sada kana toana kuchama mekalanga obe diploma so obe obe pusala we kaba boy sita para ko kana tondo koma eta muja foka ko ye jakuya ama ko mini ama jamini ko muni ga gita made uluti de me ama ko mini ama jamini ko muni ga gita made uluti de me ama sayando kalana kanganji jakalana kala ko fe barabe so ore jorbauna ore jorbauna bara ko de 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 jorbauna Ache kalangelo ngo full bopé Madame, j'ai fini. Merci. Agora, vem me dizer minha filha. Il me faut que madame, vous avez Ni mi filha, eu tenho que trabalhar. Nem me dizer minha filha. madame, il me faut que vous ne le Mais vous n'êtes là. madame, il faut l'explication d'ici, ça non, nous l'explication dessus. Alaje, e filɛ ka min sɛbɛn ani yan kɔnɔ ta lajɛ n'a sɔrɔ ye kelen ye an tɛ taa fan kelen fɛ. Désolé, vraiment, c'est vrai. Hein? Désolé, contraire de que je me suis trompé. Désolé, madame. N tɛ dɔn ta dɛ. Je suis vraiment désolé. N'i m'a faamu i t'a jɛ n ka sira. Non, il y a femme. Il y a femme. umudenga pepi fit 30 full ama sayando kalana kanganji jakalana kala ko fe barabe sorwa ore jorbauna Avocat. Agrada. Mun de b'i la? Madame Fitina. Mais moi c'est k'i faamuya bi dɛ. Mun b'i la fɔ? Mun de b'i la? Madame, désolé, non. Ko dɔ de bɛ ne ka nin waati in na quoi. Ko dɔ b'i ni kan fo ka dɛsɛ ka i ka kilasi kɔnɔ sɛbɛnw kɛ. Madame, ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka ɲɛf'i ɲɛna. N bɛ fɛ an ka kuma kɛ mais bon. N tɛ fɛ an ka kuma kɛ kilasi ekɔli la yan nɔ. N bɛ fɛ an ka hali n'a sɔrɔ an bɛ se ka ɲɔgɔn ye weekend na. Degun jumɛn de b'i kan? N tɛ fɛ an ka kuma nin kɛ kilasi ekɔliso kɔnɔ yan nɔ. N bɛ fɛ hali n'an tɛ se ka ɲɔgɔn ye weekend na an b'a ɲɛf'i ɲɛna quoi. Pour que an ka se ka kuma ka sɔrɔ. Il faut ka dɛsɛ ka sɛbɛnni kɛ. N t'i dɔn cogo min na i fili cogo bɛɛ ma. Ok, problème t'a la. N y'a mɛn. Voilà, n'i sera ka n dɛmɛ a bɛ diya n ye parce que n dalen dɔ la k'a fɔ ko e kelen dɔrɔn bɛna se ka n faamuya. D'accord, n y'a faamu. Sisan n b'a kɛ cogo min na komi bi ye vendredi wulada ye samedi programme ka ca o géré don kosɛbɛ bon dimanche an ka directeur ka denmuso ka kɔɲɔ bɛ yen nɔ. Awɔ, oui, ekɔlidenw kun b'a kɔnɔ. Awɔ, mais i bɛ se k'a kɛ sufɛla ye i bɛ n sɔrɔ so. I y'a faamuya. Ok, n'i sɔrɔ i ka so. I bɛ n sɔrɔ n ka so. Problème foyi t'a la madame. I fili cogoya ma dɛ. Ala k'a kɛ hɛrɛ ye. Ni yɛrɛ bi. Madame, est-ce que an tɛ nin to yen siɲɛ wɛrɛ an b'o kɛ. Problème t'a la. Voilà, sinon
Ne b'a dɔn n'an ma nin lajɔ tan i bɛna taa bɔli sira wɛrɛ ne yɛrɛ fɛ sira min yɛrɛ ko in kɛlen don ka n yɛrɛ a bɛ ka n ka occupation bɛɛ préoccupe ça me préoccupe beaucoup quoi walahi madame denmisɛnnin fitinin ka taa problème caya i kunkolo la ka fɔ ka tila k'i dɛsɛ baara bɛɛ lajɛlen na madame donc ne bɛ ka aw kɛ problème t'a la an b'a kɛ merci beaucoup madame komi elle yɛrɛ sira ka ban donc ne fɛnɛ bɛna bɔ sisan n'ala sɔnna i b'o dimanche sufɛ dimanche sufɛ mais k'i wele o kun ye ka na trésor i bɛ na ka na trésor merci beaucoup madame merci hein merci beaucoup madame merci aboga dimanche i k'a sɔrɔ so sufɛ mi sɔrɔ n'ala sɔnna ma kuma merci madame aboga Il est sorti de la fac avec plein de diplômes. À l'université, c'était l'inotero. Vas-y, raconte l'histoire. Lui qui était si brillant à l'école se retrouve aujourd'hui dans l'alcool. Mais pourquoi? Tout simplement. Oui, ça va, alhamdoulilah. Ça va bien, madame. Oui, elle va très bien. Elle va bien. Elle a tout le monde depuis le matin, elle a fait Madame. Mais vas-y. Oui, madame. Il va donc. Il n'y a pas de monde à l'infinition. Mais. Abouba, qu'est-ce que tu vas? Oui, au fait, madame, si ça non. Tiens, là. Ni ne va en classe bon. Ni me la calanque. Vraiment, moi, c'est pour me concentrer pour quand tu vois. Ni mwati là-bas, non, t'es cassé dans me concentrer pour quand c'est un truc de mon bon là quoi. Donc, il y a famille, il te rappelle de tout là, il te rappelle de là, il te fait le et moi je donne. Madame, voilà, ni pour me concentrer dans la tu un truc belé, un truc belé dans le côté de la mode comme voilà. Ah, il y a qui me côté de là-bas. Si la note c'est quand on poursuit gagner plein, c'est comme la révision. Nya fam. Hakili ko do irana. Ne, esi ba kala ma ni ko ni demisani ko de o ni me ke be de la. Ni be be de so. Ya yi. Me ko be ni fi drabe ti fo ka kala ta yi tese i ka bara bela jele la. Ni ya ta kala te i ka di classe ko be direction na, directeur. I ka du be parce que la ni duna classe ko no. Avant ta si pas ni du. I continue ni ka kala i ka ni be to info. Nous connaissons la quoi. C'est comme me faire mes filles avantage ni la matala. Oui, madame, mais ni la conseiller mais vous mais tiens là, il y a donc quoi il m'a dit sur mon arrêté ni comment pour monter la vie. Oui, effectivement. Il y a donc vraiment en fait, c'est pas comme si ne volait le territoire fait classer dans l'hôtel. Mais madame vraiment tiens, c'est ça tout le monde là. Mais faut dire. Oui, madame, je suis vraiment, je suis amoureux de toi. Je te rappelle et la compagnie. Quoi? Madame. Maman. Madame, je te rappelle, vous calmez. Oh. Tu dis quoi? Madame, c'est la vérité, je suis vraiment amoureux de toi. Je n'arrive même pas à me concentrer sur le. Il met un point de vue, il va il va lever un point de vue. Hein? Ça va pas, c'est toi? Non, madame, c'est pas ça. En fait, c'est la vérité, Vraiment, je te rappelle de la bataille. J'arrive même plus à suivre mes cours correctement. Il est à quel temps? Ça, c'est impossible. Avocat, ça va pas, c'est toi? Oui, madame, il est là.
Là, c'est ça. Et pourtant, avocat, tout va bien vite. Et c'est ça, il faut que tu me dises si il faut que tu me dises que tu me et j'ai des minutes. Oui, attends. Attendez. Madame, Aïcha, tu t'es fait bien, je vais la finir. Ni pour me demander quoi. Non, non, I am désolé, non, tellement. Ah bon? Et pourtant, ni comme les gens zesty famille classique mais mbolo bonya le lomba hakila ngabe kan bonya jaja hakina wore bala mais ce qui va faire mini bon ma krula ma bon ma classique tu baglano iflante flama on tine kanisi ko e jarabe de menina no le dam le fana ne mu kle dar ne li andara ne ti flying kanisi hibna no ai fi de li na quel mo ai mo lo chauffer. Yang pulih nanya kamu di mana? Anda ada kamu di mana? Nanya kamu di mana? Oui, allô, avocat. Oui, allô. Mara nanya kamu di mana? Awo madame, ne b'i wele k'a yafa de ɲini fɛ. Ni tiɲɛ don ko ne jarabira e la. N'o ma ɲi i deli ka yafa n ma. I ko mun? E si ka kɔrɔ ne ta ye. N'o fana ye kojugu de ye, yafa n ma yɛrɛ de. Allo, n kana wele tuguni fɛ dɛ. I tulo bɛ n kana? N y'a mɛn. Et puis ɲina n ka numéro ko yɛrɛ. Madame fana ɲina n ka numéro ko i tulo bɛ n kana? N t'i wele tuguni, n tɛ nin wele tuguni, n tɛ message ci ma tuguni. Poli la. Yeah, man. This is for you, the big typhoon. I come from Ivory Coast. Typhoon. Ai nga wula na ce. Madame tega choma dina mais effectivement faut madame ga sonna jawalla do bi sara joma ken na tanto ni madame ma sonna dron ni me ko weekend ni se wala tisi ga sonna tisi al du classe ni nye na dron afli bi tiga le dina ti kuma bi fina tu bi la kan gen ka fa comme si ni mo sugure ko ngani wala téléphone na ngana ti fi no non non fena te de ka pour non ah na to flen ma me fait depuis sans fait ana to di na me melia avocat nene redo madame il va vraiment ça va aller quoi vraiment non elle est faut tenir Mimi bolo drone afo ngi ga me ngata ngaso est-ce que ni kama ne kungolo ka kene mais mune be no madame aha milame yora ko nyong kene kene tega do ga itlasi ko nyo jate mine la o meki welo yere di la cho mimi bolo afo ne ka kaso ko parce que on digna ne ka tanga mais muna maître to be do classique on ebe do ko luka kuri sui pour que ete do ngane tane ka kuri sui
Madame, ne a fina depuis au don. C'est-à-dire il y a combien de minutes quand tu vas me l'envoyer. Tu sais que c'est la seconde, tu sais que fouille de qui, tu sais que fouille qui n'y est. Mais là, c'est la même chose que de la classe qu'on a toujours dit que là qui est n'y non, tu sais la supporter pas vraiment voilà. Il faut commenter la de la classe. Non, le commenter de néga pour là. Ah, ça va ça. Ne a fini les quatre jeunes qui gagnent ni folo. Avantage mi me la classe est reconnu. Ni ba do wala te kulunga kala. O ko ndabla ça. Hein? OK. Madame, tu sais, ni y est classé on a mis dans les caméras quoi. C'est le problème là, han limne. Oui. Ah. Sini premier air là ngana so kene no ngade mari beke kabla. Madame, non madame, je suis désolé. Ne te laissez la madame. Ah bon? Madame, nous déjà madame ni mi kenya nyere ba don tena se ka triga classique no basoro il faut mako ko na Facebook do bongo no ba vraiment je suis désolé mais tu sais donc ne la fichi de ba la fliwa ni ne va faire des alente na moyen sur la matière on faut être la maître ora mu me non cour ora mu me ka ke du moment que me ka moyen sur le ka ba c'est bon ne ka faut matière quoi ni te son ni mi fina ni ma so ma ka ba ne te se ka triga classique no abora et pour ta classique no ne te gale no film ni bolo fladi sawali ne ma fi wala fiancé ne doit hein Finita. Otuma jaware do endinga ngo bela jenenga wajibiya batwa iya kale Allahu akbar otuma jarabi be adama den blani ko suku beri la ni mani famille ni mu mo suku e ken fenti fe et puis nga école de apa sih ada rasa? Aku kan kali kafe lah fi. Ini kawan ke? Mami ada ya kah? Il est sorti de la fac avec plein de diplômes. À l'université, c'était l'inotero. Vas-y, raconte l'histoire. Lui qui était si brillant à l'école se retrouve aujourd'hui dans l'alcool. Mais pourquoi? Tout simplement parce que malgré ses diplômes, il a cherché du boulot. Il a cherché du boulot. On lui disait pas d'embauche malgré tous ses diplômes. Malgré son niveau, son expérience, il n'a pas eu de boulot. Bonjour madame. Oui, ça va. Ça va, tu me sais. Ah, voilà, madame, nous la mérite là-bas. Qui mérite vous ni? Mon ami wala men tu ni. Nous va tono di capile cadon. Kacha. Ereka, ika harbi na ko kacha ko jumu. Ereka kala na ka fe bela dini na pora ka ba. Aki no be kira. Ami no. On fait déjà, nous comprenons que maintenant nous entiers. Il va y avoir notre vie. Non, quand on a eu la idée, on a pas fait de pour me cadrer, je suis dans le monde là. Des fois, je suis dans le monde là. Ah, madame, fou. Oh, je suis là, mais c'est tranquille. C'est quoi, là, mon
Ko furu wa? Ma ba mer tmeni. C'est pas possible. Ala kana ke ala. Suru lo wa mi lo furu. Furu ba? Furu? No, ala kana. Comment va? Qu'est-ce qu'il va pas? Non, fouetter, ça va, tout va bien. Tout va bien. Ni joli ninnu na sisan i bɛ ka leçon ta i barila ka kayi datugu ka kayi bila dɔrɔn k'i ta kɛ miiri fu ye. A ko wa? Fouetter non, c'est pas la fouetter. A ko k'a donc i mamuso ye min fɔ nin ye tiɲɛ de don wa? Ne mamuso ye mun fɔ i ɲɛna? I bi mun miiri ba min na sisan mun b'i kɛ nin ye? What's up? Ne ma depuis o don n bɛ ka f'i ɲɛna ko foyi tɛ n na. Wa foyi tɛ n na ni fɛn min n bɛ na f'i ɲɛna sɛbɛn la. Ni min b'i a fɔ ɲɛna i fa de bɛ yen. N'an ma gérer cogoya min na an b'a essayer ka gérer ten mais k'i ta kɛ miiri fu ni fɛn non ne yɛrɛ dabali de bɛ ka bɔ i la. N'i tora ta i ka kalan cɛ a bɛ bana problème don a la dɛ. Toujours kuma bɛ bɛ examen la. Ne bolo waati kuma ka se ka kɛ miiribaw fu ni fɛnw kan ka kɛ kalan kɛ wagati la. Mais à chaque fois i bɛ miiri ne kun ɲɛ b'i la sisan i bɛ ka leçon ta ne yɛrɛ kun content ne jɔlen don mais i ka bari k'i miiri i yɛrɛ ma. Wa miiri bɛ a fɔ ne fa ye. Non, papa, n y'a f'i ɲɛna cogo min na foyi tɛ yen ni min bɛ yen n m'a f'i ɲɛna. Foyi tɛ yen. Ka jarabi. A ko wa bɛɛ tɛmɛ n'o sira fɛ sa i ma faamu mais concentré i ka kalan kan o de nafa b'o de la. Non, jarabi tɛ ka jarabi. Mais ni jarabi jumɛn de don? Fɛn dɔ fɔ n ɲɛna min min faamu. Voilà, n y'a f'i ɲɛna cogo min na. Parce que kuma bɛɛ grand-mère bɛ ka plaint a bɛna sɔrɔ i c'est-à-dire moral changé don quoi donc. Voilà, n y'a fɔ cogo min na o de don n ka exercice ninnu de kɛlen don ka n ka concentration ka n ka attention a tɛ sisan sinon foyi wɛrɛ tɛ. Bon ne yɛrɛ y'o fɔ yan na mais bon wɔɔrɔba don kuma sugu ko don quoi kan ka kɛ kɔrɔ a bɛ jɛ donc masa don ne tɛ se ka fɛn mɔgɔ t'a la quoi surtout e n'ale de bɛ tile du kɔnɔ yan ale de bi ka caya quoi donc ni min bɛ yen dɔrɔn kɔ i k'a fɔ dɔrɔn a banna quoi. Non papa i hakili latigɛ ni fɛn min bɛ yen dɔrɔn n bɛna f'i ɲɛna n tɛna n dogo i la. I hakili latigɛ foyi tɛ yen examen ko in dɔrɔn de bɛ n kunna foyi. Ok d'accord foyi t'a la donc courage merci beaucoup courage t'a yɛrɛ de Ala sɔnna ma. n jigi b'i kan quoi courage t'a yɛrɛ de donc bon n bɛna so kɔnɔ fɔlɔ. Ala sɔnna ma. Tɛ ka se ka concentré quoi ni mun bɛna concentré cogo o cogo. Il est sorti de la fac avec plein de diplômes. À l'université, c'était l'inotero. Vas-y, raconte l'histoire. Lui qui était si brillant à l'école se retrouve aujourd'hui dans l'alcool. Mais pourquoi? Tout simplement parce que malgré ses diplômes, il a cherché du boulot.
Ça va? Ouais, ça va. Ça va? Non, mais... Mamadou? Voilà, Mamadou, vas-y dans la banque. Comme ça, il y a tout le monde. Eh, tu non. Et toujours ne s'en va là, il Bon, c'est vrai, il est non. Ah ouais. Mais non, mais on est là. C'est vrai, on a pas de problème pour ça. Ni semaine na yɛrɛ mɛ komi ne kun ye mobili dɔ commandé a bɔ kɔkan ka na. Mobili yɛrɛ? Mobili cɛ n kun na surprise ba de k'i ye walayi. Mobili na mobili kura ayi non Bamakɔ yan. Non, là c'est sérieux. Tɛmɛna bɛɛ b'a fɔ cɛ Fati tɛmɛtɔla filɛ de Fati. E ni fɛn ba ninnu bɛɛ kɛlen kɔrɔ kɔfɛ i bɛna mobili fɛnɛ di ne ma. Chevrolet kura. Me conteneur avec conteneur qu'on a avec un année. Non mais bon, il y a surprise tiens, maintenant mais bon, il n'est resté là il croit il est quoi, voilà il te sait qu'il y a un nez, ya. Non. Voilà il faut gagner oui. Non voilà ni qu'on a fait mon que diana moki. Mais ijo, on a pas yoron dokuna. Oh. Eko ibna tani mama fi, di parents fi. Oh non, pourquoi pour y recatiler à On va te présenter l'idée. Voilà. Mais est-ce que Musa an t'o ko ninnu bila kɔfɛ fɔlɔ ka bila cogo di ma fa an ka ko ninnu jɔ fɔlɔ ka mun ko jɔ mobili ko ye I ni ne ka nin ko in yɛrɛ an ka jɔ fɔlɔ yɛrɛ tiɲɛ don I ye n bila valeur la ka n tɛmɛ ɲɔgɔnna bɛ n ye mais vraiment ne bɛ fɛ an ka sadiri n bɛ fɛ k'a fɔ I bɛ faamu cogo min na fɛn min b'an ni ɲɔgɔn cɛ an ka jɔ wa Muna? An ka jɔ a man diɲɛ tuguni yɛrɛ wa o kuma I ye mun k'i la I ma foyi kɛ n na I b'a dɔn fɛ la fɛn bɛɛ de b'a la I ma foyi kɛ n na e ka ne lamɛn n'i ye mun k'i la I b'a dɔn kuma ma fɛn mun laban bilahi kɛlɛ kɔni tɛ se k'o ban n'o kɛlɛ ko tɛ sa ne y'a jira I la k'a fɔ ne b'i fɛ ni nin ɲɔgɔn tɛ sɛbɛ la kɛlɛ ko tɛ sa non n'i ye fɛn o fɛn mun k'i la a bɛ se ka ɲɛnabɔ a bɛ se ka dilan cogo cogo I b'a fɔ n ye Musa a se bɛ n ye a dabali bɛ n ye ne b'a ɲɛnabɔ n b'a bɛɛ lajɛlen kalama I ye n bila valeur la trop non I ka kan n'a ye mais min ka di n yɛrɛ nikun yɛrɛ ye nin wagati nin yɛrɛ kɔnɔ n bɛ fɛ an ka kanu yɛrɛ de jɔ kanu jɔ wa ka jɔ yɛrɛ de furuko kuma yɛrɛ kanuko kuma yɛrɛ fansi yɛrɛ k'o tɛ fɛ k'a mɛn nin wagati nin yɛrɛ la non mais mun na I bɛ se k'a kun fɔ n ye kun t'a la yɛrɛ kun t'a la Fati non mais fɛn est-ce que fɛn bɛ yen ne ma mun k'i ye I ye fɛn sugu bɛɛ kɛ n ye n b'o de f'i ye sisan I ye fɛn sugu bɛɛ dɔw kɛ n ye mais a ka di n ye an ka nin ko in jɔ yɛrɛ de quoi stop a bɛɛ dabila a bɛɛ supprimer I y'a faamu sisan wa Fati ne bɛna kuma gɛlɛn f'i ye yɔrɔ ne filɛ nin ye oh I jɔ I ka lamɛn ayi non parce que ne filɛ nin ye ni n dusu bɔra dɔrɔn j'en tɛ se ka n yɛrɛ compter quoi Fati n b'a f'i ye que sisan I tun tɛ ne dɔn cogoya min na n bɛna n yɛrɛ jira I la tan de a fɔra ko kanu bɛ tan de yɔrɔ Bamakɔ aw Bamakɔ musokɔrɔba min don a bɛ tan de mais problème foyi t'a la n'i y'a bɛɛ faamu Fati n b'a f'i ye sisan wari bɛ dɛsɛ fɛn fɛn mun na a tɛ yɛlɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ bɛ n bolo bi na yɛrɛ hali n'i y'a wele k'a fɔ ye k'ale ka mɔgɔ ɲini bɔ o b'a bɔ ayi n bɛ mun kɛ I b'a ye a tɛ bali la yɛrɛ ni fɛn fɛn mun bɔra e ka ne lamɛn bani ni fɛn fɛn mun bɔra a la e de y'a ɲini ni fɛn fɛn mun bɔra a la e de y'a ɲini ne b'a dɔn peut-être dɔ de filɛ nin ye k'i kunkolo ɲagami ou bien I ye kuma dɔ mɛn n kan ne bɛna nin enquête boli
n'i y'a dɔnya k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ min ye nin kɛ ni fɛn fɛn mun y'a sɔrɔ e de y'a ça va là m'a f'i ye dɛ yɔrɔ yan ni fɛn fɛn mun bɔra la e de y'a kɛ ayi a sera o ma hali a tɛmɛna o i kuma e fɛ wa i b'a ye Il est sorti de la fac avec plein de diplômes. À l'université, c'était l'inotero. Vas-y, raconte l'histoire. Lui qui était si brillant à l'école se retrouve aujourd'hui dans l'alcool. Mais pourquoi? Tout simplement parce que malgré ses diplômes, il a cherché du boulot. Il a cherché du boulot. On lui disait pas d'embauche malgré tous ses diplômes. Malgré son niveau, son expérience, il n'a pas eu de boulot. Sigi jorabona ne fani ba makala munena de big beat kala big DJ ga kala wala sada kana toana kuchama me kala ga obe diploma soro obe laba wotoro pusala oye kaba koy sita bara ko kana don koma ete muja faka koye jakoya ama go mini ama jamini komuni ga giteme de uluti teme ama go mini ama jamini komuni ga giteme de uluti teme ama sayando kalana kanganji jakalana kalan kofe barabe sorowa ore jorobona barakode jorobona ore jorobona barakode jorobona ore jorobona barakode jorobona ore jorobona barakode jorobona Apo hari ya Allah emasa emadomika disani kuma jarane dama wala maminyogo da eterini kanu boko fatu matako itauni Yusufu libali de yenyogo kanu chiena kufuru la nyongo makabeni bito baye biye do dubaye Allah kado nyuma ye kuma mai kalo mai furu de bela bache bloku mai tapashi mai furu de bela ba kabila wale glela ngama goro maufe sini ibe wuli anga suko furu musoka masiriye furu ye ne ma sona kamera ni yere nyogo yi wa nei meni bela mega hamini musa ka kwede musa ban ko foi de te no me yoro ni ekubla ngona be mu wallahi ni ekubla ngona be mu ndara bina boni sira o sirai akana ta baga walde mare ou bien akana mo bla kana ni agresser so kono ya non ma sigi ni mi musa ban ko foi te ni e sigi ne te gardien do yini o ka fara ni cheni nga o kanik
Allah e masa e madombi kadisa ni kuma jarane da mafwana e mabinyogo da eteri ni kanu boko fa abawa nya nyi wele ni kana fu ibo ni tadika laba de be ya fa me fe kan ko in bela je ni boy ika continue ni ka avenir bade ita don sa iba don ikere ka fanya ko ngana nere kumbulu kibe na afanya ki sona nga ngana ni ma de ha ni bi de yere iba don ne ba don ibi ga choro ba don choro ni da sa de ni me ni ko na yesi ma nere ya de ko ando fuiti so fuiti na no wa bogari ne be ni no e ga ni ko in da ne be se ni ko in conséquence pour folo dai kana fuiti na bora ni kama ni sema kana suni kle mimiri ni mi wuri ni etu la fi a tout moment ni ka yere dai ben ken mi nan kono madame tele do sabali do ken ba iteli yere mais il dit qu'à venir là il dit qu'à venir là il te miri no yere ha Ika kaya de bembul nya inji wele ke ika kaya de bem fe ana mina ti ma de dairi kuna kala te ka ti sisa no ka ti ka kaya di anga atira sa mo siri ti ke lefle ndabuli saba kan meme o ga o no ne mina ni mara pali nda e kaya ka Tifo biga komi danere maminga ibuga femu ke wallahi yeko ifo bamba je premier dame de che na ma ka ya ama ke join musta mama ga nyina wuri wallahi alo dona tara telephone kuwa ani finu musta neti sara soro wallahi ye film sere yere wallahi ibulu la blalen do fembe ma se foi ni afo ye fofo mu kada ya ba afo ye asibi nya da wali me ma ka yesa wallahi ba ani ba fa am se ni fale ka ya ifo ni ti foi nyame na la sona ma la fonya fam mais au fait musodu famata ne la soro wana ga golden do be kumala boni yele na stakra mu cigna oyo ko kuma so jumani ko ma gere fu jarabi kuma ko ni do ne igodi jarabi kuma ni mi won ka jarabi kuma ke na ka golden ko ni on fene ni ma kuma to be mene ne yele na stanfe o jigna duma bo ko kabita kay ta ga de golden mo won mi sogon kay dini sogon na ko ne o de fone edale do alaka ka be ka disi sogona ka be di sogona de bo ko mi anga wol don fona do akai ko de jumeli ha yere ya fo sisa no ko bora jarabi kuma na kaka na fone ma ko no ko tara ka di sogona ka be di sogona musa o de fone ya no bo jo si ko be ka de no atuisa abin yana bo sa ne da ai musa Musa na kai ya ci Musa da ba kana da kin kusure Musa ya bani kan kana da bana Musa da kuma ne kai Apa mai bara ni sawa
Comment t'as fini de tout ni yɔrɔ la? I ka ekɔliden mana k'a ye cogo cogo, ko ni sugu ninnu fɛnɛ cɛ man ɲi. Tifo